Foni jabarani filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni ko di aw bɛɛ lajɛlen ma sa aw fɛn fɛn sɔgɔlen don an na wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw fo kosɛbɛ nin ye jɛmukan sigilen ni o ye politiki kɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun tɛnɛn o tɛnɛn a ka ja ka jɛmukan sigi aw ye mun na jamana kunkanko ka maa wele maa mun lafaamuyalen don politiki mɔgɔw fo ka taa se association maaw ma yaasa u bɛ se k'u da don jamana kunkanko la cogo min na k'a ɲɛfɔ bamananw b'o de fɔ hakili o de bɛ kɔlɔn sennen tile la ka ta k'a bila suma la donc o hakili de b'a to sa maa caman an bɛ maaw wele ka kuma d'u ma yaasa jamana ale bɛ se ka jɔ cogo min na jamana a bɛ se ka taa sira ɲuman fɛ cogo min na bamananw ko ten kuma o man di da kelen na o de hokumu kɔnɔna la sa bi an ka wele o sera Karim Tarawele ma Karim Tarawele ale tɛ maa dogolen sabula parti CODEM o kɔnɔna la secrétaire général do fo ka taa se association jɛkuluba mun bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma Jigiya Kura o vice président do Karim Tarawele ale de b'an bolokɔrɔ bi yaasa ka se ka masala jamana kunkanko kibaruyaw ha ka ja fan wɛrɛw ta kan an bɛna kuma di a yɛrɛ ma sɔɔni sisan yaasa a bɛ se ka kow k'u nun don cogo min na Karim i ni wula. Sidibe bonsoir. Bonsoir a diyara n ye. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si tɛ yen. Awa kan. Baasi tɛ yen. Folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbagaw ni lajɛbagaw ma nin wagati in na. Sidibe ka fɔlɔ ka i yɛrɛ fo fɔlɔ. A diyara n ye. N'i y'a mɛn jɔnɔ kunna i b'a fɔ sabu ɲuman. Kosɛbɛ. N ka se a ka plateau kan wula nin na. Donc je crois que a sababu la yɛrɛ dɔn bɛ e fo fɔlɔ. Ka Mali kunnafoni baarakɛla bɛɛ fo. Kosɛbɛ. Ka daminɛ a sanfɛla fo ka se a dugumala la. A diyara n ye. Voilà donc n ka folikan bɛ ɲɛsin bɛɛ ma. Ka bɔ o la k'an ka folikan ɲɛsin maliden cɛman ni a musoman. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ fo i sigiyɔrɔ la. Voilà. A diyara n ye Karim Tarawele yala e bɛ jɛkulu la jɛkulu min ni bɛrɛbɛrɛli tɔn don a bɛ fɔ a ma CODEM an bɛ don min na i ko bi CODEM maa caman tulo t'aw mankan na kosɛbɛ yala mun don. Sidibe bon a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ka faamuyalibaliya ye a bɛ se ka kɛ kunnafoniw fana tayɔrɔ fɛ sinon k'a fɔ k'i bɛ Mali kɔnɔ bi k'i tɛ CODEM kumakan mɛn bon a bɛ se ka gɛlɛn dɔɔni sinon bi n bɛ se k'a fɔ tɔnw na parti politiques la minnu bɛ ka kuma bi jamana ko la kosɛbɛ n'i y'a parti politiques ta kɛmɛ sira la i b'a sɔrɔ CODEM kɔni a bɛ sɔrɔ a fanba bɛ CODEM bolo donc minnu bɛ bɔ ka kuma kosɛbɛ jamana ko kan an ka tɔn bɛ a tɔn cɛ la wa jamana kunkanko kuma foyi tɛ yen bi ko an ka parti tɛ a prononcer a kan donc peut-être taalen ɲɛfɛ kumaw kɔnɔna la. O b'a yira k'a fɔ ko parti tagabolo ka ɲi mais a bɛ dabolo jumɛn kan bi yala a bɛ activité la halisa wa. Parti bɛ activité la i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na peut-être transition kɔnɔna la an kɔni ma position ta k'a fɔ ko an bɛ don transition fanga marali kɔnɔna la parce que transition nana cogoya min na je crois ni tɔn fɔlɔ sɔrɔla Mali kɔnɔna la min bɔra k'a ka position déclarer CODEM bɛ a tɔnw cɛ la CODEM kelen m'a kɛ ani dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka Jigiya Kura sigi je crois que a kɛla octobre kalo tile 3 san 2020 kɔnɔna la donc an ye Jigiya Kura sigi an ye mun de fɔ a don an ko transition an bɛ transition dɛmɛ tiɲɛ kan an bɛ transition dɛmɛ tiɲɛ kan o ka baara kɛ tiɲɛ kan wa an bɛ transition kɔlɔsi fana voilà an bɛ transition kɔlɔsi ni transition bɔra ka fɛn min kɛ n'a ɲɛna jamana dilanli baara la donc an bɛ o féliciter an bɛ tɛgɛrɛ fɔ o kunna ni min ma ɲɛ fana an bɛ bɔ an bɛ hakilinata fɔ o ye donc je crois que depuis le 3 octobre 2020 CODEM ni a parti teriw dɔw farala ɲɔgɔn kan donc ka Jigiya Kura sigi o hakilina kɔnɔna la association b'a kɔnɔ ONG b'a kɔnɔna la donc depuis o waati fo bi je crois an bɛ opposition de kɔnɔna la donc ka bɔ Jigiya Kura kɔnɔ ka na fo ka na cadre sigi je crois que a ma kɛ malien si ka malien si ɲɛnama a kɛla cadre sigili a ka bɔ malien bɛɛ bɔra a kalama fɛn dɔ waati dɔw de don c'est pas a tɛ i n'a fɔ opposition mais fo jamana kɔnɔ fana mɔgɔw ka sɔrɔ minnu bɛ kuma
ni jamana tɛ ka taa sira ɲuman kan ni jamana tɛ ka taa sira ɲuman kan o tɛ sɔrɔsi fanga ko ye o tɛ transition ko ye ni jamana tɛ ka taa sira ɲuman kan fo mɔgɔw de ka sɔrɔ jamana kɔnɔna la minnu b'a fɔ tiɲɛna jamana nin sira man ɲi ou soit nin sira ka ɲi nin sira man ɲi nin sira nin proposition de b'anw bolo k'a di aw ma voilà fo mɔgɔw fana ka sɔrɔ jamana kɔnɔna la. mais aw yɛrɛ bolo an bɛ don min na ko bi fanga furancɛ fanga n'o ye transition ye a taga sira man ɲi. transition n b'a fɔ ko transition majɛ caman b'a la majɛ caman b'a de bɛ transition taabolo la an filɛ ko don min na ko bi parce que transition tɛ fanga ye ko jama jɛnna ka fanga bɛ ta k'a sigi voilà donc sababu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ na ni transition nali ye voilà donc an b'a dɔn a nana cogoya min na jamanadenw de wulila waati dɔ la jamana yɛrɛ mara cogoya sira fɛ majɛ caman tun bɛ yen gouvernance sira fɛ sécurité sira fɛ jamanadenw murutila fanga kɔrɔbɔ n'o ye Ibrim Boubacar Keïta ka fanga ye Ala ka hinɛ a la donc o kɛlɛ kɔnɔna la je crois que a wulikajɔ kɛla sababu ye Ibrim Boubacar ka fanga sɔnsɔrɔla ni sɔrɔsiw nana ka na M5 ka kɛlɛ parachever i n'a fɔ o yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na donc o nana ka na M5 ka kɛlɛ parachever mais il faut prendre les choses faire an ka fɛnw ta o tɔgɔ ma coup d'état de kɛla o ye coup d'état de kɛ k'o sigi mɔgɔw kunna sinon M5 ka laɲini tɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw kana fanga ta a don non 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 M5 ka laɲini tɛ an yɛrɛ tun bɛ M5 kɔnɔ a don n bɛ kuma n yɛrɛ tɔgɔ la o yɔrɔnin na ne yɛrɛ tun bɛ M5 kɔnɔ donc a fosi ma kɛ ne yɛrɛ kɔ voilà donc o ye coup d'état de kɛ ka sigi mɔgɔw kunna jamanadenw ka laɲini tɛ mais ni a kɛla an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di voilà n'a kɛla an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di je crois que an ka tɔn kɔnɔna la an bɛ ka baara caman kɛ o siraw de fɛ de raison pour laquelle n ko an bɛ ka transition dɛmɛ anw ka dɛmɛ ni kulekɛla ni ka dɛmɛ tɛ kelen ye parce que bi kulekɛla caman de bɛ transition nɔfɛ non non kulekɛla caman de bɛ transition nɔfɛ transition y'a kɛ ka ɲɛ olu bɛ kule transition ma kɛ ka ɲɛ olu bɛ kule la transition nɔfɛ dɔrɔn o de ye transition yɛrɛ ma fili yɛrɛ yɛrɛ fɔlɔ donc au niveau la an ni olu tɛ baara kelen na bon kumaw fɛ o mɔgɔ mais aw ni olu tɛ baara kelen na i bɛ fɛ ka fɔ minnu bɛ k'a fɔ ko transition ka ɲi kuma caman i b'a fɔ k'a fɔ aw ni olu tɛ baara kelen na mais aw yɛrɛ ta ye spécialement précisément jumɛn de ye aw ka baara ka ɲɛsin i n'a fɔ depuis transition yɛrɛ sigi waati transition yɛrɛ ye min fɔ jamanadenw ye ani diɲɛmaa ye je crois que adamaden i bɛ minɛ ni kumakan de ma kosɛbɛ transition sigi waati temps fɔlɔ min dila transition ma pour que an ka bɔ transition kɔnɔna la k'o ye kalo 18 de ye kalo 18 a bɛ surunya a ban waati la waati min na an politique mɔgɔw an bɔra ka kuma ka fɔ c'est à dire que o bɛ ka taa n'a ye cogoya min na élection tɛ se ka organiser donc an y'a fɔ a don mais an ka kuma ma minɛ ni barika ye laɲini min tun bɛ yen c'était que u ka transition dɔ fara a kan donc a kɛla a kumaw cɛla dɔɔni mais a ma ɲɛ min kɔ a kɛla o ye dɔ farala kan kalo 24 farala kan o ye san 2 jate o farala transition kan an filɛ o kalo 24 de kɔnɔna la bon toujours o baara in kɔnɔna la an b'a ye toujours hakilina min bɛ yen o tɛ an ka bɔ transition kɔnɔna ye minnu bɛ ka transition mara bi u ka laɲini yɛrɛ tɛ an ka bɔ transition kɔnɔ aw sigalen don o la non siga yɛrɛ tɛ u ka baara yɛrɛ kɛ u ka baara bɛɛ b'o yira u ka baarakɛta bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko c'est à dire que o tɛ fɛ ka bɔ transition yɛrɛ kɔnɔ olu yɛrɛ fɛ bi fanga dɔ de talen bɛ ka di olu ma jamanadenw fɛ o dun ye kalon de ye o dun ye kalon ye hali ne kelen de y'a bɛ n tigɛ kɔrɔ ta k'a fɔ ko an ma jɛ ni transition ye nin yɔrɔnin na je suis malien au même titre que les Assimi et les autres donc n ka kumakan kan ka minɛ ba la kosɛbɛ Karim Tarawele yala e bɔra ka cadre da don cadre ko mun na sisan cadre des partis politiques et des regroupements o cadre ni a tun bɛ ka ŋwara da fanga mun bɛ sen na bi yala aw kɔni bibi na aw bɔra a la an bɛ don min na i ko bi munna aw bɔra a la n y'a fɔ cogoya min na jigiya kura sigila ni hakilina min ye cadre fana je crois nana n'o hakilina kelen de ye waati min kun fɔla élection organisée la depuis a yira k'a fɔ ko minnu bɛ ka transition mara n'o ye Assimina jɛɲɔgɔnw ye avec le premier ministre qui est là Choguel Kɔrɔla Mayiga a yira u ka ŋaniya bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko c'est à dire que élection tɛ an ka laɲini ye élection tɛ jamana transition ka priorité ye fɔlɔ o y'o de yira bɛɛ la donc o kɔnɔna la cadre sigila juillet 2021 donc pour que transition yɛrɛ kumakan fɛn fɛn di transition ka se k'a waleya n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ n ko adamaden bɛ minɛ i ka kumakan de ma
donc kumakan fɛn fɛn fɔla transition fɛ n'o ye charte bonyalen n'o ye constitution bonyalen n'o ye waati dilen bonyalen n'o ye an fɔ ko an bɛ élection kɛ waati min na o bonyalen c'est à dire que le fait que o si ma bato donc parti ni regroupement caman farala ɲɔgɔn kan Jiga Kura b'o la EPM b'o la APR ou ARP avec les caman Hubert olu b'o la yɛlɛma ni Boué ka parti Asma donc o caman de parti caman de farala ɲɔgɔn kan ni regroupement caman de farala ɲɔgɔn kan donc o ka fɛn cadre sigi donc o cadre ka laɲini tun ye pour que élection ka se ka kɛ délai kɔnɔna la bon le fait que a ma se ka kɛ an kɔni jɛna ni kalo 24 ye toujours jamanadenw kana fɔ ko ko ɲɛli ma di anw ye donc o kɔnɔna de la an fana ye an ka kɛlɛ jigiso an kɔni an bɛ bilasirali kɛ toujours an bɛ bilasirali kɛ mais ni majɛ fɛn fɛn b'a jɛ an bɛ bɔ ka fɔ i n'a fɔ bi filɛ an filɛ don min na c'est à dire que an bɛ ka kɔlɔsili mun kɛ retard bɛ fɛn caman na retard bɛ fɛn caman na organisation élection minnu bolodalen voilà donc an da bɛna s'a ma. Karim Traoré ni maa mun ye i ɲininka sabula parce que maa caman y'a fɔ k'a fɔ ko maaw bɛ nako de la minnu bɛ k'u tɛ furancɛ fanga nɔfɛ caman bɛ yen n'u bɛ nako la sabula cadre la an y'a ye parti politique ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɔra a la u nommé yala aw fana ta maa minnu bɛ k'o fɔ aw bɛ se ka jaabi jumɛn fɔ. non n'an ko ni fɛn mɔgɔw ka bɔ o kɔnɔ quoi jamana ka bon o ma. mais dɔw yera olu proposera poste dir'u ma dɔrɔn jamana ka bon o ma. jamana ka bon o ma trop c'est à dire que souvent an b'a terme utiliser jamana ka bon ni fɛn ninnu ma quoi jamana baarakɛlaw fana kan ka bonya ni kɛwale ni comportement ninnu ma i tɛ se k'i da don jamana maraliko la k'i bɛ kɛ taɲini n'a ye quoi ni taɲini ko de kunu bi t'anw sɔrɔ ni kɛlɛ la o. ni taɲini don ni minnu yela la c'est que dire que olu ka ambition ye c'est à dire que olu ka ambition limitée len don an n'u ka ambition to ye an ka ambition ye jamana marali de a b'an kunna an bɛ politique baara kɛ ka jamana mara de ka se ka jamana bɔ nin dingɛ kɔnɔna la donc an tɛ se ka taa an yɛrɛ bila ko la c'est à dire que laban tɛ ko minnu na quoi voilà minnu bɛ ka fɛn ɲini transition kɔnɔna la c'est à dire que c'est o ka droit de don mais o ka miiri k'a fɔ ko jamana tɛna to transition kɔnɔ kuda ye kɛcogoya fosi t'o la. an kana to transition kɔnɔ kuda ye o fɔra tɛ maa si bolo o kana sɔrɔsiw nɛgɛ k'o bila fɛn dɔ kan c'est à dire que fɛn min yɛrɛ sɔn kan t'o bolo quoi a tɛ passer hali fitini donc o bɛ se k'o ka taɲini kɛ cadre kɔnɔna la n bɛ n da se a yɔrɔnin ma commission min bilala en place pour la ka constitution baara finaliser cadre ka position tun ye min ye o y'a ye an kana taa baara in na. I y'a faamu mais i b'a dɔn jɛkulu mana kɛ cogo o cogo infiltré bɛ yen donc dɔw sɔrɔla cadre kɔnɔna la sani Choguel ka bɔ a ka bana kɔnɔna la premier ministre intérimaire tun bɛ yen donc o bilala ka taa cadre tɔgɔ la ka taa kuma premier ministre intérimaire fɛ n'o ye Abdoulaye Mayiga ye a don kama donc ka cadre ka position de di mais a yɔrɔ la eux ils sont partis olu taara ka taa o yɛrɛ tɔgɔ de proposer k'a fɔ ko cadre jɛnna n'a ye k'a fɔ ko an bɛ don commission kɔnɔna la. cadre du ka position donnée do cadre ko projet constitution ye ko k'a bila cadre fanba ye o de fɔ mais ni mɔgɔ dama sɔrɔla ka taa fɔ ko wayi ko an bɛ don a baara kɔnɔna la donc i b'a ye kɔni kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. donc i b'a fɛ ka fɔ olu bɛɛ sen bɛ CODEM ka bɔli la cadre la sa kɛ. ouais o bɛɛ sen b'a la parce que CODEM m'a ka position dogo CODEM y'a ka position fɔ depuis a daminɛ CODEM ko a y'a ɲini président fɛ a y'a ɲini gouvernement fɛ min ye constitution kura ko sɛbɛnli ye o k'a bila an y'o de ɲini jamana fɛ an y'o de ɲini transition marabagaw fɛ o ka constitution kurali sɛbɛn ko in o k'a bila parce que fɛn min de don a bɛ jamanadenw fɔ ɲɔgɔn kɔ ka tɛmɛ jamanadenw farali ka ɲɔgɔn kan donc an dun bɛ waati min na bi ɲɛmɔgɔw kan ka baara kɛ de jamanaden bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn minɛ. i b'a fɛ k'a fɔ ko CODEM fana ka position ye ka constitution kura mun ni a bɛ ka sɛbɛn ni a yɛrɛ sɛbɛnni banna ka ban n'a kan ka voter CODEM ka position yɛrɛ claire ye de k'a bila. non an ka position an ma bɔ o kan o an furadama ma de ka bɔ o kan an waati bɛɛ an y'o de fɔ an y'a fɔ ko o ka a ko bila yɛrɛ de parce que a bɛ sariya sɔsɔ kɛ a bɛ jamanadenw fɔ ɲɔgɔn kɔ a ka da o point fila ma jamana ɲɛmɔgɔw kan ka segin ka miiri dɔɔni k'a fɔ ko an bɛ waati min yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛya min talen bɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma o bɛɛ kosɔn nin fɛn in an ka sabali an ka bila kɛrɛfɛ fɔlɔ.
nka Karim mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ni fanga furancɛ fanga tɛ constitution ni o ye jamana sariya sunba y'a yɛlɛmali ka gɛlɛn kosɛbɛ fo ka taa fɔ a to ten a baara bɛ kɛ Sidibe a baara bɛ kɛ parce que waati cogoya kosɔn mais segin a kan tugun waati cogoya kosɔn san 2018 kɔnɔna la 2018 non 2016 kɔnɔna la ni Ibrahim Boubacar Keïta y'a tenté k'a fɔ ko a bɛ constitution falen a don kama gɛlɛya jumɛn tun bɛ jamana kɔnɔna la jamana fan caman tun minɛnen don dugu caman mɔgɔw bula ka bɔ o sigiyɔrɔ la ka taa fan wɛrɛ fɛ lakanabaliya sababuya la dugu cila lakanabaliya sababuya la c'est à dire que foro jɛnina mɔgɔw ka balofɛnw jɛnina mɔgɔw ka baganw fagala c'est à dire que position suguya bɛɛ la donc o waati kelen kɔnɔna la ni nana k'i bɛna jamana constitution falen a don kama jama fanba bɔla k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la baara in a waati nin t'a waati ye a ko samana ka sama ka se niveau de la président y'a bila a y'a bila mais o don ni bi n'i ye o comparer lakana bɛ cogo di o don lakana ka fisa ni bi ta ye o 2016 lakana n'i ye ani bi lakana comparer 2016 lakana o ka fisa ni bi ta ye pep Malien minnu déplacé la ka bɔ Mali kɔnɔna la 2016 ani minnu déplacé la o intervalle ni bi cɛ bi ta de ka bon ni 2016 ta ye o bon o bɛɛ kɔnɔna la an ko k'an bɛ fɛ ka constitution falen an b'a falen ni dalu jumɛn ye premier ministre ka déclaration caman na a b'a fɔ ko jamana fan bɛɛ b'an bolo an bɛ se ka taa jamana fan bɛɛ fɛ c'est à dire kuma dɔ ye don c'est comme si i bɛ ka kuma fɔ i hakili tɛ i ka jamanadenw yɛrɛ la e kɔni hakili bɛ i ka fanga dɔrɔn de la tɛgɛrɛ bɛ se ka fɔ i ka fanga in kunna cogoya min na i bɛ baara bɛɛ de kɛ pour que tɛgɛrɛ ka se ka fɔ wara ka kɛ waati bɛɛ mais min ye a tiɲɛ ye o fɛn wɛrɛ de ye jamanadenw bɛ ka faga jamanadenw bɛ ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la u ka bolofɛnw bɛ ka tiɲɛ o tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ fosi ɲɛnama tɛ ka se ka kɛ depuis o sigiyɔrɔ la n'o waati n'aw nana ka wuli ka fɔ k'an bɛ constitution falen o ye gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan projet kɔnɔna la an ka ta dɔrɔn laïcité kuma min bɛ projet kɔnɔna la an kana don diinɛ wɛrɛ la dɛ silamɛ diinɛ yɛrɛ fɔlɔ laïcité ko a bɛ silamɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na silamɛ caman bɛ fɛ a ka to a kɔnɔ i n'a fɔ silamɛ caman bɛ fɛ a ka bɔ a kɔnɔ pepe a to a kuma yɛrɛ kana fɔ constitution kɔnɔ donc n'an ma ɲɛ tugun ka taa ni o fɛn suguya ye est ce que an ma na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an na ni fɔɲɔgɔnkɔ de o bi transition ka baara principal yɛrɛ o ye ka cohésion ka jamanadenw koloso ɲɔgɔn na ka jamanadenw tigɛ di ɲɔgɔn ma minnu dusu kasilen don minnu fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ transition ka baara kan ka kɛ o de ye réconciliation an ka réconciliation kɛ o de ye transition ka baara ba yɛrɛ bi ni barika kan ka don baara la bi jamana in kɔnɔna la o de ye réconciliation ye minnu bula ka bɔ o sigiyɔrɔ la an bɛ se k'u lasegin cogo di dans la mesure que an bɛ k'a fɔ ko l'armée monte en puissance donc an bɛ se ka olu lasegin cogo di an bɛ se ka olu lakana cogo di an bɛ se ka olu ka activité olu ka baaraw redémarrer cogo di donc an ka sigi ka baara kɛ nin de kan élection bɛ organiser cogo di ni jamanadenw seginna u ka sigiyɔrɔw la k'u ka baaraw daminɛ an bɛ élection organiser cogo di je crois que o de ye transition ka baara ye mais transition ka baara tɛ ka taa yɛrɛ bila fɛn na a tɛna se ka yɛrɛ bɔ fɛn minnu na quoi o tɛ transition ka baara ye wa an bɛ profiter a ka micro fɛ ka kuma fɔ président ye toujours n ka émission n ka plateau bɛɛ kan m'o de fɔ c'est à dire que a ye message min lase jeunesse ma nous an b'an yɛrɛ ye toujours an welelen don président ka kumakan in fɛ donc voilà an sifinnakaw an b'an yɛrɛ ye o tɛ parti politique ko ye dɛ o ye sifinnakaw de ye an b'an yɛrɛ ye président ka kumakan in kɔnɔ ou a b'a fɔ ni a mission bɛ ale bolo ni mission ɲɛna o ye jeunesse ka mission ɲɛna a bolo ni mission tiɲɛna fana c'est que bɛ se que jeunesse de échouer la donc il ne faudrait pas que président ka sɔn fana mɔgɔ ka a don ko la a tɛ se ka a tɛna se ka jamana bɔ ko min na fɔlɔ donc proposition fɛn fɛn bɛ taa fɔ a ye kuma fɛn fɛn non o de bɛ ka kɛ bi o de bɛ ka kɛ bi Sidibe malheureusement o de bɛ ka kɛ bi président bɛ ka bila ko dɔw la min b'a to a ko ka ja maaw ye mais a résultat a nafa yɛrɛ bɛ kɛ min ye i b'a sɔrɔ a nafa ka dɔgɔ jamanadenw kan
Karim Traoré wulikajɔ mun ni o bɛ sen na an bɛ don min na ko bi sabula lakana ko gɛlɛya o de bɛ malidenw ni kan kosɛbɛ kosɛbɛ o lakana mun ni o filɛ nin wulikajɔ caman kɛra yaasa ka kɛlɛkɛminɛnw san dugu caman bɛ yen nɔ olu fana bɛ ka fɔ alihamudulilayi aw fana aw ɲɛ t'o si la. Sidibe an ma ban k'a fɔ ko transition kɔnɔna la fɛn dɔw kɛla a ɲɛna ni maramafɛn sanni maramafɛn sanni caman kɛla transition kɔnɔ i n'a fɔ caman kɛla régime tɔw fana kɔnɔna la bɛɛ y'i seko kɛ armée ye i y'a faamu régime fɛn fɛn tɛmɛna a bɛɛ y'i seko kɛ armée ye n'o tun m'o seko kɛ armée an tun t'an yɛrɛ sɔrɔ a bi o voilà donc bɛɛ y'i seko kɛ armée ye bi minnu bɛ transition fana kunna sɔrɔsiw de don i y'a faamu sɔrɔsiw de don mɔgɔ tɛ se ka armée position armée tiɲɛ fɔ ninnu ye ka tɛmɛ o yɛrɛ kan quoi mɔgɔ t'a maîtriser ka tɛmɛ o kan armée réalité ye min ye bi mɔgɔ t'a maîtriser ka tɛmɛ Assimi les Sadio les consorts la c'est à dire que mɔgɔ t'a maîtriser ka tɛmɛ o kan olu de b'a kɔnɔ sani u kana fanga na ka fɔ u ka fanga diriger o tun bɛ armée kɔnɔ o tun bɛ terrain kan bi o tigɛ de bɛ gestion na donc mɔgɔ tɛna ko in tiɲɛ fɔ o ye ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan quoi o b'a tiɲɛ dɔn ka tɛmɛ malien bɛɛ kan donc ni olu ye armée équipée moi je crois que o y'u ka baara de kɛ o y'u ka baara kɛ i n'a fɔ bamanankan na a bɛ fɔ cogo min na ko mɔgɔ k'i bɛ fɔ i yɛrɛ ka foro baara la o ye baara min kɛ ka armée équipée an b'o fo vraiment o félicitations baara in na armée équipée la mais jusqu'à présent majɛ camanba de bɛ yen tuguni i n'a fɔ i ka kuma na i y'a fɔ ko wɛ ko dugu dɔw ne ɲɛ tɛ dugu la c'est vrai a bɛ fɔ communication na ko l'armée monte en puissance kumakan dɔ ye don a bɛ jugu jatigɛ an bɛ sɔrɔsiw soutenir ni o yɔrɔ ye i y'a faamu an bɛ sɔrɔsiw soutenir n'o yɔrɔ ye mais ani a tiɲɛ terrain kan ani a tiɲɛ terrain kan o fana o ye fila ye dɛ a tiɲɛ terrain kan o ye fila ye parce que il faut an ka fɛnw fɔ a fɔ cogoya la l'armée monte en puissance dugu joli bɛ bi ni a dugu minɛna an ka finitigilakaw fɛ ko dugudenw sigila ka taa ko activité daminɛna a yɔrɔ la jago bɛ ka kɛ a yɔrɔ la mairie bɛ ka fonctionner comme il le faut sugu bɛ ka jɔ comme il le faut école bɛ ka kɛ comme il le faut kelen dɔrɔn fɔ dugu kelen dɔrɔn fɔ dugu kelen dɔrɔn fɔ n t'a kalama n ka faamuyali la ani n ka dɔnniya la jamana ko in na n t'a kalama n ma deli ka kuma mɛn fɔlɔ o tɛ nisɔndiya kuma ye ne fɛ nisɔndiya ko ye quoi min ka di ne ye a k'a fɔ ko l'armée monte en puissance ne k'a mɛn ko dugu minnu ci la n'o ye Ogosagu ni fɛnw ye Mura ni fɛnw ni mɔgɔw wulila ka bɔ u ka sigi o sigiyɔrɔ la ka taa fan wɛrɛ fɛ bɛɛ yɛrɛ ɲini ne k'a mɛn k'a fɔ ko wɛ Ogosagu maire sigila a bɛ k'a ka baara kɛ école dayɛlɛ la école maître bɛ yen écoledenw bɛ classe kɔnɔ u bɛ k'u ka cours kɛ normalement sɛnɛkɛla bɛ k'u ka sɛnɛ kɛ normalement mɔnikɛla bɛ k'u ka mɔni kɛ normalement c'est à dire que activité bɛɛ daminɛna sugu bɛ jɔ mɔgɔ bɛ bɔ u ka sigiyɔrɔ la ka taa fan wɛrɛ fɛ ka sɔrɔ foyi m'o sɔrɔ ne fɛ o de ye armée monte en puissance ye mais kuma wɛrɛ don la spécialiste wɛrɛw nana ka n'o fara armée kuma kunnafoni dili kan minnu tɛ surasiw ye minnu tɛ journaliste ye minnu tɛ expert ye o tɛ foyi dɔn armée kan juste ko olu ye transition dɛmɛbagaw ye k'olu ye surasiw dɛmɛbagaw ye donc bi olu bɛ na ka sigi ka kuma dɔw fɔ plateau kan n'i sigila i yɛrɛ sigilen i ka so i bɛ ka kumaw lamɛn c'est à dire que i bɛ futinɛ i b'i yɛrɛ ɲininka est ce que an bɛ Mali kelen de kɔnɔ fɔlɔ i b'i yɛrɛ ɲininka est ce que nous an malien ɲɔgɔn minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la est ce que o bɛ ka miiri olu ka gɛlɛya la ka sɔrɔ ka nin kuma ninnu fɔ wa donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw minnu bɛ transition kunna an b'o encourager toujours i n'a fɔ o yɛrɛ ka jargon u b'a fɔ cogoya min na ko l'armée c'est le top secret l'armée c'est à dire que armée kuma man ka kɛ foroba lɛfɛ kan quoi voilà donc u ka u cɛsiri o communication minnu bɛ ka kɛ bi ne fɛ armée ka tɔgɔ ja tɛ parce que a bɛ espoir di jamanadenw ma i y'a faamu a bɛ espoir ba de di jamanadenw ma mais a retour ye jumɛn ye jamanadenw tɛ nɔ ye i y'a faamu jamanadenw tɛ nɔ ye et finalement a résultat ye jumɛn ye jamanadenw bɛ tigɛ armée la o man ɲi donc n'a fɔla c'est à dire que n'a fɔla diɲɛ don o don
ko armée ni kɛ réellement télé la waati min na an ka ɲi k'a ye jaw ta la an yɛrɛ ɲɛ b'a la jamanadenw vraiment u y'u ka témoignage di o de y'a ka fierté ye wa an ka laɲini fana ye o de ye donc communication fu minnu bɛ ka kɛ kɛrɛfɛ vraiment dirigeant ka essayer u ka communication stopper a tɛ armée dɛmɛ a tɛ dirigeant yɛrɛ fana dɛmɛ u ka baara la voilà. An bɛ lajɛbagaw ladɔnniya sa k'a fɔ ko Karim Tarawele ni ale bɛ CODEM kɔnɔna la vice président do fana jigiya kura kɔnɔ ale de b'an bolokɔrɔ bi. Karim, ni maa mun y'aw ɲininka aw ye politique mɔgɔw ye yala élection a date maa caman y'a yira k'a fɔ ko retard b'a la yala aw fana aw b'a ye cogo di yala élection ye a bɛna kɛ wa ou bien a tɛna kɛ. élection ye kɛli o de bɛ jamana in nafa. élection kɛli o de bɛ jamana in nafa o de bɛ jamanadenw nafa jamanadenw ka nafa b'o de la an tɛ se ka to kudayi transition kɔnɔna transition to o fanga ye transition to o fanga ye n y'a fɔ cogoya min na marifa de tala pour que u ka u yɛrɛ sɔrɔ yen n'a tola ten est ce que mɔgɔ wɛrɛ t'a ŋaniya ta k'a fɔ ko ne yɛrɛ fana komi fanga bɛ sɔrɔ nin position de la est ce que mɔgɔ wɛrɛ fana t'a ŋaniya ta k'a fɔ ko ne b'a ɲɔgɔnna kɛ donc a man ɲi transition kɔnɔna la quoi transition man ka kɛ waati jan ko bɛɛ mɔgɔw min ye a dirigeant jɔ o b'o kɛ non transition to o fɛn ye quoi n'i yɛrɛ bila transition kunna donni de don wa i ka ɲi ka fɛn bɛɛ kɛ teliya la i n'a fɔ ATT y'a kɛ a ka transition kɔnɔna la cogoya min na ka taa bi Asimi fana ka se ka courage sɔrɔ a ye kumakan min di a ye kalikan min kɛ a ka kalikan bato. Nka aw yɛrɛ bolo réforme ba minnu ni u bɛ sen na ka taa se kalafili réforme ba jumɛn élection bɛ se ka teliya réforme ba jumɛn i n'a fɔ réforme i b'a fɔ EJ sigili non EJ sigili Bamakɔ de don hali ka taa se découpage administratif non Bamakɔ de don Bamakɔ de don EJ sigili Bamakɔ de don EJ sigila EJ ka fonctionnement bɛ cogo di. Nka EJ kan ka taa région kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na minnu ye kunnafoni dilaw ye EJ ka fonctionnement ko bɛ cogo di. an tulo b'i la EJ sigilen bɛ sur papier de non EJ sigilen bɛ sur papier mais ni EJ bɛ ka fonctionner ça fait 2 waati min kun fɔla EJ sigili la o ni bi cɛ a bɛ waati joli bɔ ni hakili b'a la waati min kun fɔla EJ sigili la ani bi cɛ a ka ca ni san ye donc retard ba de talen ye don fɔlɔ. mais Karim y'a faamu wulikajɔ mais kana retard ba de talen ye don fɔlɔ minnu ye élection labɛnw ni fɛn nataw ye donc a fɔ ko réforme ɲɛnama bɛ ka kɛ découpage administratif laɲini dɔ ye don a kɛla fɛn kɔnɔna la accord de paix kɔnɔna la donc je crois que ni a bɛ se ka an permettre ani an balima minnu fɔnɔ ɲɔgɔn kɔ peut-être minnu ye waati dɔ la ka marifa ta jamana yɛrɛ kama voilà c'est a mana k'a fɛn fɛn minnu kɔni ye marifa ta jamana kama voilà ni découpage bɛ se ka kɛ sababu ye an n'o bɛ se ka don bulonda kelen fɛ ka bɔ da kelen fana fɛ ni o de y'a solution ye an kɔni an b'a soutenir i y'a faamu mais a kana kɛ découpage ye ten sur papier ni découpage kɛla il faudrait quand même que cercle kura mun créé la région kura mun créé a ka kɛ région minnu bɛ ka fonctionner donc administration ka kɛ yen jamanadenw ka laɲini ye fɛn fɛn ye administration kɔnɔna la o bɛɛ k'a sɔrɔ a yɔrɔ la cercle kura mun créé a kana kɛ cercle ye sur papier a cercle ka kɛ cercle réellement qui fonctionne collectivité fana effort ka se ka créer toujours collectivité ka se ka segin i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na sécurité l'armée monte en puissance an ka essayer ka zone sécuriser détachement ka to ka kɛ a yɔrɔ la donc autorité minnu courage bɛ minnu na vraiment a ka di caman ye u ka segin ka taa u ka mara kɛ donc an ka olu lasegin rapidement baaraw ka daminɛ sinon fɛn bɛɛ centralisé Bamakɔ de kan fɛn bɛɛ centralisé Bamakɔ de kan et quand n'i bɔra Bamakɔ de i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ ko foyi tɛ yen non n'i bɔra Bamakɔ de i b'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ yen Bamakɔ dun tɛ Mali dan ye Karim Tarawele Bamakɔ tɛ Mali dan ye donc i kumana labɛnw kan donc an b'a ye jusqu'à présent retard ba de bɛ yen référendum kuma min bɛ yen n'a fɔra ko a bɛ kɛ mars kɔnɔna la référendum a bɛ kɛ cogo di ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ ala ka k'an sabanan ye référendum bɛ se ka kɛ a tɛ kɛcogoya foyi t'a la o kɛcogoya foyi tɛ référendum n'i y'a mɛn k'i bɛ taa référendum na i b'a sɔrɔ carte d'électeur bɛ mɔgɔw bolo carte d'électeur a fɔra ko élection nana taa min na kɛ ni carte d'électeur min ye o ye carte biométrique de ye o baara yɛrɛ ma daminɛ ka ɲɛ fɔlɔ yɛrɛ n ko mɔgɔw bɛ phase correction de na fɔlɔ
o de phase correction ñew mo be phase correction la c'est à dire que carte élaboration ni ka carte di mo ma madame ne follow ya me ko jonga me ka jonga fu ko ale ka carte so na bola échantillon munu nana na bola échantillon na fu mo shima ta so am bebe ga anga fon actualiser photo ka ta ani empreinte ka ta bebe o phase de kona la jamana fan bebe o phase de kona e abara re fana ka suma tuguni abara ka suma am profiter ka plateau ka proposition que toujours autorité ma si o be fait ka télé abara fait o ka équipe mobilier ina fo avec ta kala tuamna o ka équipe mobilier yo mo ka se ka soro dugutigi so la mo ka se ka soro jeunesse ka yoro la et centre de jeunesse ou la mo ka se ka soro école so la munu be ni baranke donc il va très rapidement barabetelia maintenant faut la ka dans gendarmerie ko nama akada police ko nama akada meruma journée qu'on a là la nyini kele do il va sa la nyini te soro mais ni équipe mobilier c'est ça il va sur la nyini souvent en mettre la nyini kan donc au prévoir barakonna là ministère de l'administration territoriale au prévoir barakonna là ka équipe mobile bla ka ta quartier qu'on a ko équipe mobile bla ka ta village qu'on a la commune qu'on a là bara nga sa ke bara tellement no be faire réellement ni élection ngani abo kono a wati folina au ka équipe mobile bla ka ta yoro là baraka telia mais mi référendum au projet de constitution nous faut en temps retrouver là à projet main au cas bla folon ante texte me proposant ante texte critiquer la folon encore de quoi bla folon ni ta wati quoi voilà parce que constitution mécénat constitution m'a abrogé constitution ya faut arrêt qu'on a l'article 118 là ça dit que allait se ka fallait ka sur jamana fando menene do jamana fambe dun ta ambulo bi Karim jamana nyama wo jamana fambe be jamana non c'est ko bon ko kuma de ça o bon ko kuma de il veut comment faut ministère qu'on a là ni autorité we mun fo non il veut comment faut ministère il veut comment faut que to ministère qu'on a là o de quoi mais anga sigi réalité ma ya fama anga sigi réalité ma anga jamana yodo ça dit que jamana ni da tien quoi ya fam antuna bon malila ka tan disu goshi fan wara fe ama disu goshi malin de konna la a tien mi ama fo nyoya ame nyon de me ka barake no antuna do fen foi la me be se ka jamana en bla ko quoi o be ka communication fe ke ka fo ko la jamana fam be wambulu malya ko kuma do malya kuma fla matema akan premier ministre bola gawo odon akala chodi afra ka beta en songoni e burem mais mi mission balé un gouverneur ka notio gouverneur ka notice c'est clair c'est-à-dire que motif de sécurité de do motif de sécurité de ka fo a lakana sabatilin te ka fo ko jamana nyemoro gouvernement nyemoro ka tani yoro na ni watina donc au cours son gouvernement nyemoro ama nyine fait anga mission son jori en folo ya fam bon ni o communiquer ni premier ministre ka kuma kan ta da nyon ko iba kuma kan fo be fo nyon ko kuma kan be fo nyon ko ministre délégué Umaru Jarabola et fait Kani Bonzon Odona avec kuma mu fo sur renouveau be malien be amon avec kuma mu fo malien be amon c'est dire que kuma mu do ate fierté en moi fierté en moi quoi donc on a essayé ka fo ko ame mana da nyon nyena ate passé an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye anw de ye maliyɛnw ye anw de ye kɔrɔndɔgɔw ye anw de ye fani ba ye anw de ye ɲɔgɔn sɛgɛn ni ɲɔgɔn hɛrɛ ye i y'a faamu an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ an ka taa o de ye ko in fura ye voilà kosɛbɛ wagati b'an nɔfɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw la an ka jamana ni o ye Mali ye fo ka taa se Faransi ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko relation tiɲɛna jamana koɲɛw tiɲɛna ani ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u ka wolomasiri tabagaw gɛnni ma ka taga an bɛ don min na i ko bi Mali kɔni y'a ɲini Nations Unies fɛ n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye ko Faransi ka na kɛ Mali kumada ye bilen yala e b'o hakilina in ye cogo di Sidibe diɲɛ intérêt ɲini dɔrɔn de jamanaw cɛ relation nafa ɲini sira dɔrɔn de don i y'a faamu ni nafa ɲini sira bɔra la a tɔ bɛɛ b'a den kɛrɛfɛ ni jamana ye n teri ye ni jamana ye n teri ye n'a tɛ nafa se i ka jamana ma a teriya kun ye jumɛn est-ce que i y'a faamu donc bi an ka diplomatie bɛ ka ko Nigérie cogo min na an bɛ ka baara kɛ ni dusu ye yɔrɔ dɔ la quoi i y'a faamu an bɛ ka baara kɛ ni dusu yɔrɔ dɔ la bi ka sira tigɛ an ni diɲɛ bɛɛ cɛ
ka ani jamana dama subli ka foko olu de anteri c'est à dire ne fait Mali ka nafa tala ya fama Mali ka nafa tala France ya nga partenaire koroba de est-ce que ya fam ne re folo m flenyi ka plateau kan France ka politique ya nga jamana ko nan ni ta fait ya fam ni ta fait parce que oye una ni politique mi c'est à dire que la politique ba ira toujours ame colonisation qu'on a de là. C'est à dire que politique do abina faut mettre ni élève quoi. Ya fam ame loi dictée au kuna il va exécuter. Donc ne to yira yo politique qu'on a là. Francika o politique ne ten yira ya kono bi ten yira ya kono shini. Wa politique ne do danga nga siri ala. Ya fam Mali dron tele farafin jamana bede kanka France bali o politique kelle ka jamana kono la. Ya fam amana ko adantemena. Mit mbe 1960 bi 2023 en génération courant anti jenai. Ya fam na nga dirigeant fait bla a politique ko na ka fo ki ba nga jamana mne ka di France ma ami ga nga bo fangana. Ya fam France dron te o jamana bede. Mais comme France de en colonisé. Donc olu be akay ina fo joya debe anu on toujours au politique n'était passé ya Mali donc toujours ni relation mais teme France ni Mali tche c'est à dire que en Amérique kun na folo anga na bila anga chini fana la je quoi ya fam kunu ko teme na chogodi bi abe chogodi ame se ka chini projet chogodi anga jamana ba na fasoro ani France tche toujours parce que ani France tche fait chama de bien an ka sura su gen chen do ambassadeur gen chen do mais check Sidibé ame kuma kan mena an langue officielle du mendi français an wari abe bomi français o ka intérêt mbaka an o intérêt reta an wari rekan check Sidibé ndé clair folo quoi. Ah, Karim Traoré, yala anga nyemaw ye la nyine mun kene la nyine kan wa obe amay ne refe folo la nyine vraiment ne ma so ka la nyine ma ka fo France kana kuma antola ça dit que toujours abe fendo de datugu ya fam abe fendo de datugu France kana fa do ba an kan na e boraka mun fo c'est non me kana kuma France kana fa chama ba de ba an kan ni malien munu be diaspora nya ta laje munu be France ka chana to be yo et fait européen fan fait munu be France o ka chana be est-ce ya fam o luka herembe jamana nkan statistiquement ya laje ya so aka anafa so sraka bon ko sebe ya fam anafa so sraka bon ko sebe diaspora ka fait bade be anga économique o ka apport bade ba anga économique donc o belaje ika jamana dum be munu be segeni ko munu bela pour que toujours jamana ka se ka bon la ni be décision ta miri olula ni be décision ta munu rebe jamana ko la olu rebe se ka heraj me sura a décision na RF ni décision imbe dangarke non décision ka bon fo ka timi décision ka bon fo ka timi ça dit que Dieu Nations Unies fin de a réseau ka bon a réseau ka dun mais jamana durum be Nations Unies qu'on a no be droit de veto e munu bolo France, Chine, Royaume-Uni, États-Unis ani Russie o jamana durutia Bobby je crois que depuis l'indépendance il faut na c'est bima je sais quand même que France devait comment en là katia n'est-ce pas bon yorom de do ni jamana kelenka décision qu'elle a noy décision que nga ta o te passer tout ni jamana durina o te bon bi ay keletique français là ya fam ay keletique français là ni anga intérêt que nga passer français be so ma yala ay be ni wole kelele ni anga intérêt que nga passer français ni na français be so ma c'est à dire que diplomatie negali a bete ni rapport de force quoi negali ou bala négociation bala ou négociation ou negali fele nyuma dlani o te ministre tayo o te président tayo mais jabi ka jamana do de kama
Karim wagati b'an nɔfɛ yala Emmanuel Macron a y'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali a ye ɲɛfɔli kɛ yan'a ka tournée africaine kɛ a y'a yira k'a fɔ ko politique mɔgɔ minnu ni u bɛ Mali kɔnɔ yan k'a fɔ ko olu ka dɛsɛ de nana ni nin bɛɛ lajɛlen yala e b'o o kuma in fana ye cogo di? N y'o de fɔ n ko diɲɛ in ye fɛlɛ de ye. Yala aw politique mɔgɔw aw dɛsɛra? Diɲɛ in ye fɛlɛ de ye. Toujours France b'a ɲini toujours ale ka fɛlɛ bɛ passer a ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Est-ce que y'a faamu? France bɛ porte d'entrée ɲini position bɛɛ de la. Est-ce que y'a faamu? Kunu a bɛ se ka kɛ politicien dɔ y'a kɛ k'a tiɲɛ mais a bɛɛ m'a kɛ k'a tiɲɛ o. Est-ce que y'a faamu? Ni politicien dɔ y'a kɛ k'a tiɲɛ dɔw fana y'a kɛ k'a ɲɛ o. Donc ni politique procès kan ka kɛ Mali kɔnɔna la a tɛ kɛ sɔrɔsiw kɔ o. Est-ce que y'a faamu? Ni politique procès kan ka kɛ a tɛ kɛ sɔrɔsiw kɔ. Bi minnu bɛ ka transition gérer jɔnw de don n ko sɔrɔsiw de don. O tɛ ka politique mɔgɔw ka baara de k'o nɔ na. Est-ce que a bɛɛ ka ɲi? A bɛɛ man ɲi o. Donc ni bɛ procès kɛ ce qu'ils sont en train de faire aujourd'hui la Assimi il faut la politique o bɛ ka politique de kɛ. O tɛ marifa t'o bolo bi lɛ o bɛ ka politique de kɛ bi. Jamana mara ye politique de fɛlɛ tigɛli k'i ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la k'i ka jamanadenw ka intérêt sɔrɔ. Yala aw ka jɛkulu la. France ye France président ye kuma min fɔ k'a to Cameroun manamanakan fila ma tɛmɛ a kan. Est-ce qu'il y a femme? Manamanakan fila ma tɛmɛ a kan parce que toujours Macron ka politique stratégie ye min ye c'est de diviser pour pouvoir toujours s'imposer. Est-ce qu'il y a femme? Ale ka stratégie o de ye k'anw diviser pour que a ka se k'a ka politique sigi parce que fɛn min kɛra la transition ye fɛn min kɛ Macron fo ka taa Macron da ka kaburu kɔnɔ a tɛ yafa anw ma an ka sigi ni o ye Macron dɔrɔn tɛ dɛ France tɛ yafa anw ma donc ni an ye ko kɛ an ka sigi ni a retour ye retour la sa an bɛ fɛlɛ jumɛn de kɛ toujours parce que quel qu'en soit France bɛ boli anw nɔfɛ parce que France ka intérêt bɛ anw fɛ an fana ka intérêt bɛ France fɛ an ka wari bɛ France bolo an bɛ bɔ o kɔnɔ cogo di an ka kan an bɛ kalan kɛ kan min na France de don an ka ɲɔgɔn faamu an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la an bɛ interprète ka kuma français la o de tɛ yan n'o de bɛ yen donc an bɛ taa ni négociation de ye sinon Macron ka nin kuma manamanakan fila ma tɛmɛ kan Macron ale bɛ ka fɛlɛ ɲini toujours ale bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ cogoya min na bi n'ale ko ko politicien échoué la mais ale ka politique furadɔ ma de ka ɲɛ o ni ale ka régime kɔnɔna tɛ mɔgɔ ma de ka France binɛ fo ka se niveau la o ale ka régime de kɔnɔna la an ye mɔgɔw wula France kama o est-ce que ale de kɛra France président fɔlɔ ye Macron ma kɛ France président fɔlɔ ye o mais ale ka mara de kɔnɔna la an ye diɲɛ bɛɛ wula France kama donc a ka politique de man ɲi donc ne bɛ fɛn min fɔ o yɔrɔ la o de ye k'a fɔ ko on est le Mali n'est pas contre la France Mali tɛ France contre la mais Mali bɛ France ka politique a ka politique étrangère Maliens b'o de contre la farafindenw b'o de contre la donc ni France bɛ fɛ toujours ka bonya sɔrɔ ani jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ il faudrait que a ka jamana wɛrɛ minɛ jamana ye a ka jamanaden wɛrɛw minɛ jamanadenw ye a kana o kɛ esclave ye an tɛ u ka jɔn ye an tɛna sɔrɔ a kan k'u ka jɔn ye voilà an bɔra o kɔnɔna la an mɛnna quoi. Voilà. Jɛmukan sera a kuncɛyɔrɔ la yala kuma kuncɛ kuma b'i bolo wa? Kuma kuncɛ kuma na toujours n'o de fɔ n ko an ye maliyɛnw de ye an tɛna taa an disi gosi diɲɛ fan fosi fɛ ka tɛmɛ yan kan yanni an faso ye hali ni tasuma wulila jamana in na anw de bɛ to yan anw de b'a gɛlɛya kɛ donc an ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn fɛn fɛ an ka ɲi ka don o de la bi ka jamanadenw fɔn ɲɔgɔn kɔ ka mɔgɔw sara k'o bila réseau kan ka jamanadenw fɔn ɲɔgɔn kɔ ka jamanadenw nɛni ka dɔw kɛ jamanaden ɲuman ka dɔw kɛ jamanaden jugu ye an ka bɔ o kɔnɔna la mo o conseil de di président Assimi ma toujours n tɛ n ka émission fosi kɛ n'i ma conseil d'a ma an kɔrɔkɛ de don i y'a faamu an kɔrɔkɛ de don an ka président ye don premier ministre ka kuma la il est l'aîné de la famille sans être le plus âgé donc an b'a fɔ an kɔrɔkɛ ye a ka kumakan minnu bɛ fɔ a ye a ka ɲumanw ta a ka baara kɛ n'o ye je sais que ne tɛna kuma kura foyi fɔ min b'a fɔ Assimi ye jamana nin dilanni kan mais toujours an bɛ hakililajigi kɛ a ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan minnu fɔnnen bɛ ɲɔgɔn kɔ a ka essayer ka bɛn sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa minnu bɛ ka
a solo a fɛ k'a fɔ Asimi taa n'a ye a ka bɔ a kɔnɔ a ka bɔ a kɔnɔ parce que minnu bɛ k'o tigɛrɛ fɔ n'a cɛnna Asimi bolo fama kura minnu bɛ na olu de bɛna kɛ o fanga fana tigɛrɛ fɔlaw ye tuguni a kana sɔn foli kɛ donc Sidibe n bɛ aw yɛrɛ fo a ka nin jamana jɔ in na parce que a ka nin baara ye jamana jɔ de ye n b'aw fo kosɛbɛ ka a ka ɲɛmɔgɔso fo dugumana la k'a bɛɛ fo ka maliden fɛn fɛn b'a sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔna la Mali kɔ kan k'a bɛɛ fo k'a fɔ ko Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye jamana min bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la Ala ka an bɔ a kɔnɔna la fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka jisuma k'a fura ye Ala ka bɛn sabati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'an don da kelen fɛ ka an bɔ da kelen fɛ o de ye an ka ŋaniya ye ka ɲɛsin jamana in ma minnu sigiyɔrɔw kalalen don n'o wulila ka bɔ yen Ala ka segin ni o ɲuman ye k'a futunaw ka jisuma kɛ a fura ye donc o de y'an ka folikan ye k'an yɛrɛ ka tɔndenw fo an bɔra kɔnkɛrɛ la mɔgɔw bɔra gɛlɛya kɔnɔna la u ka sigidaw la ka na Bamakɔ yan a kɛra ni gɛlɛya suguya bɛɛ ye donc k'an ka militants fo o sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔna la ni Mali kɔ kan bɔra fan bɛɛ fɛ an ka kɔnkɛrɛ kɛla janvier kalo tile 16 ani tile 17 donc an b'an ka militants bɛɛ fo an ka parti jɛkulu n'o ye Jigiya Kura ye an b'a tɔnden bɛɛ fo ani an yɛrɛ regroupement kura min sigi sisan n'o ye appel du 20 février donc an b'a tɔnden bɛɛ fo fɛn fɛn b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la jamana jɔ kama pour que vraiment famaw ka se ka constitution kura in bila cogoya min na an ka taa ni essentiel ye donc on b'a bɛɛ fo maliyɛn bɛɛ fo kosɛbɛ a diyara an ye kosɛbɛ an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ Karim Tarawele ka wuli ka se an ka plateau in kan ka na i hakilina di jamana ko la an b'i fo kosɛbɛ dan tɛ foli mun na ka lamɛnbaga ni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Karim Tarawele ni ale ye secrétaire général adjoint CODEM na ni o ye bɛrɛbɛrɛlitɔ ye fo ka taa se Jigiya Kura o vice président don an bɛ foli ka a di lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ